أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تنجينا بها من الطعن والطاعون يا من أمره بين الكاف والنون برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. السلام عليكم أيها الإخوة المستمعون والمستمعات. أمبلما سلامة شمانا مسلمان لم باو على غفوني ناكا هنا ناكا بركة باوما بي دومبينا دومبي على بلو أمبلما كي إسماعيل دو tarata fila ɲɔgɔn tɛmɛna an ma fɛn fɔ ɲɔgɔn ye. Sababu bɛ diɲɛ ko bɛɛ lajɛlen la. An bɛ dugawu kɛ fɔlɔ k'a ɲini Ala fɛ hɛrɛ Ala ma o dira an na aw ma. Hakililasigi Ala k'o di an n'aw ma. Wasa Ala ma o dira an na aw ma. An b'a fɛ ka kuma fɛn min kan o de ye adabul muslimi wa huququhu. Silamɛkɛ ka ladabu ani hakɛ minnu bɛ silamɛkɛ ye. I silamɛ ɲɔgɔn n'i y'a ye i ka kan ka ladabu min ta k'a sɛgɛrɛ. I silamɛ ɲɔgɔn ka hakɛ min b'i kan n'i ka kan k'o kɛ. An b'a fɛ ka kuma nin de kan b'a silamɛw parce que diinɛ a bɛ cɛ ni muso de bolo. Olu minnu bɛ yen n'olu bɛ diinɛ baara kɛ olu de tɔgɔ ye Ala yɛrɛ bolo ko innamal mu'minuna ikhwatun, ko mu'minw ye balimamaw ye. Cɛ n'a muso bɛɛ ka k'a la. O tuma balimaya diinɛ kɔnɔ o de fanga ka bon ni balimaya ye bɔgɔ la. Diinɛ balimaya Ala kumana o de kan suratu tawba kɔnɔ. أكو المؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم صدق الله العظيم. Muminin cɛmanw ani muminin musomanw olu dɔw de ye dɔw teriw ye. Dɔw de ye dɔw teri ye. Teriya ni teriya jɛyara k'a halasi teri fila ni ɲɔgɔn cɛ a ka di ni sinji ye, sinji min n'a sɔrɔ n'o ka go. Teri ale de bɛ hami ni ko bɛna teri sɔrɔ, teri ɲuman, teri min ye ala kama teriya ye. Ni ko bɛna a tigilama sɔrɔ, terikɛ bɛ hami n'a terikɛ ka haminanko ye. A bɛ jɔrɔ n'a terikɛ ka jɔrɔnanko ye. A bɛ si a ɲɛna n'a terikɛ ka si ɲɛnanko ye. Teri ni ala kama teriyaw do, teriya minnu bɛ yen n'u bɛ maa lase alijinɛ kɔnɔ, o teriyaw olu de bɛ ɲɔgɔn fɛ. A tɛ kun yɔrɔ ka dɔ kɔrɔfɔ dɔ ye. N'i ye teri sigilen ye a teri jugu fɛ yen ka tila teriya b'o kan, o ye nafigiya ye teriya kɔnɔ. Mumini a tɛ jɛ n'a ye fiyewu k'a mumini ɲɔgɔn lagosi maa wɛrɛ fɛ min tɛ silamɛya diinɛ mɔgɔ ye. Teriya silamɛya kɔnɔ o de teriya fanga ka bon teriya bɛɛ lajɛlen ye. O teriya in kosɔn Alakira sallallahu alaihi wa sallam a ye jamakulu 7 fɔ
kwal qiyamah don tile ba tani filala tumami jo sengen ba tani filala tumami jorobe wakati mi adama don be ki no woshiji la wakati mi na adama don kabana gwanol taro tu bolo alabe ma do kishi kabo otlema abu kishi kabo jolima obeke kene minka no to ko alqiyama kene ma ay ma wulon flafo ma wulon vlaina ay ma flafo ala ma flam ye nyon kanu allah ta'ala jati koso ay ala ko ke abe ala ko la akara nyon ve ala ko koso donc oluto senga min be jokene ka oluto ye munna je min bu ni nyon cha ala kama koso tuma mina ala ko mu'minin chema na musulman ko do de nyon teriye o be nyon bla nyuma siraka nu yaye ye ko do e akan iterige be islamero atado ka akan edun ba don ka kan ba fa ka here bala ye ko do e amai idun ye bi iterike la islamero abe ka barake bare mai iba fa kwa ka dabla o ye aw gwanza ni nyon ni teriya nyana ye ko do e akan iterike be obe ka ke ngase iterike dembe o ta don ka kan e bi iterike den wele ka fo kwa ka kan ko herado o yi man sirai iterike yaye ale kelme ka fendo e ka toyi adenga be wal ma dem so be ka bara do ke bara min tebe allah ta'ala ma eti mako ita fa faye no iterike e de be wuli den ye de tai ibe den wele min kranga faye ba wele ka se ko faye ni ba doya doyal min be sira nyuman do akoro ko ke na soro ni dendo ni danga dente na la monenteni ya dai se na la modoni do ya dai ibi kuma chiko dola dok ar ini trege ka tere kana ta tien parce que den danga nde ni fratera kuma la bambi bugo wala priya na jara abeko degere itrege ka so obeki hala tai e ka so be ka tai o teriya de koso ala ma ka nga dumini nga yoro mununa ala nanna suratul nur kono ako aw sadiqikum wal ma tarufi terika so ibnai hal nasrati naka dumini be teriya min bani nyo yo kala selen ko so ibo dunjuru mun ti lawla ako muminu chemana musubon ube selijo muminu chemana musumon ube jagade muminu chemana musumon obetuko ala ya marukan fenwo fenfo obetuko ako ala kira e minfo obetuko ko ako mamu mana ke ni ke bagaw ye ako akachala ala bina hino lula ako wajibido ala bina hino lula inna allaha azizun hakimun ala de bise fembele jelena wa hakiri benana mana bara mingo na fem nyira adama dena ni ya barake ay laydu min tayiya bo laydu dafaye ala ka laydu dafa nawe otubasa o balmaya silamaya balmaya hake min bo kono lama mafaka kumo de kambi المسلم يؤمن بما لأخيه المسلم من حقوق وآداب تجب له عليه فيلتزم بها ويؤديها لأخيه المسلم وهو يعتقد أنها عبادة لله تعالى وقربة يتقرب بها إليه سبحانه وتعالى إذ هذه الحقوق والآداب أوجبها الله تعالى للمسلم ليقوم بها نحو أخيه المسلم ففعلها إذن طاعة لله وقربة له بدون شك سلامك يكدالا كلمانية فمن ببلمك سلاميك كبن حكولا أن اللدبولا أبي واجبيا iki jo ko hakew anno ladabu iko ke ibalmake ni ba ke fayaltazimu biha ikaki kana duloki ka ke juru min wajibelen du ikani bin asara wa yuaddiha li akhi o ladabu anno hakemunum be iku ladabu ni hakeyindi ibalmake balmake mi no islamay ni ba bara sinake ikasiri du sukunna ka fo ne be kan min gambal makay ala batodo ni be kan min gambal makay batodo fe min men la surunya ka ta Allah ta'ala ma saniya be ala sakorta limbe parce mina hage mun fiye amina ladabu mun fiye Allah ta'ala ya wajibi islamake kan ikase ki don
no hakawiye ano ladabuye ibal maslame ka kumbe noye otuma nala fe min wajibiya ma ko ke o bara sina kali ma o yi alabato de o bara sira kali ma o bi surunya Allah ta'ala la sika shitola ma ladabu jumundo haka jumundo bi tuloma do ka lamme salamaya abai bara de sanin ga tasisa don ba jinya rebe lafiya ta jinya kono ni ye barake alai ina barake jinya kono ni ma barake alai ina barake jinya kono otuma barake alai ika baraka nan ika jinya rabo kana na kai fuye ni ye barake jinya ibe fe munun ke jinya koso o bele jele nasro ni ala ko tala be fuya be sangan langulo otuma barake alai sanin ga tase ibodoma jinya ablacho ma shi ta ciwo don jinya blacho la ina jinya kono ibina domi ta ciwo don yarala ko fede ibina hagili soro ki wolo don do ki fa do ki badon i wolo yoro ibina don ibe baro kan ga ke ibina bwa kono domi to don ciwo min mbidi bwa kono ito don fen kelen pe min de bini soro no be ki sababu ye to don otuma masabi nya idda ki ka ko do wila sira o masanye al de bi kalama sarin ga sai bodo masa jinya kono i resenge mama nan lafiya jinya ngono ni man lafiya Allah hara o fu ye dal lambo mama dum ti yer la senga alaka dina barakalillah ete dum fi denna ete do toro la ete fosike feminye la senga ko ete shike alaka ma don labine be ni misada bara dum bina sarin ga sai bara dum ma nyesigi lafiya don bina san lafiya don ci an yasiri ne lafiya don yasiri na don sare ben lafiya ne baran yasiri na don sara iben lafiya wala silame ka haka folo ni bejmen ba silame nyonga an yusallima alayhi idha laqiyahu qabla an yukallimahu ni silame nyon kumbena sani ka fengo folo kana ɲiningali kɛ kana fosi fɔfɔlɔ ala ye min fɔ n'o ye foli ye o kɛ salamu d'a ma wa assalamu alaikum wa rahmatullah ni silamɛɲɔgɔn kun bɛ dɔrɔn fɔ assalamu alaikum wa rahmatullah i k'i tɛgɛ don a bolo nin de fɔlɔfɔlɔ wajibelen don i kan bon wa yaruddul musallamu alaihi salamu dira e min ma sariya b'a ɲinɛ fɛnɛ fɛ i ka salamu lasegin min ye salamu min d'i ma i ka salamu lasegin a ma i fana b'a fɔ wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh nin ko assalamu alaikum wa rahmatullah e b'a fɔ ko wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh sani fɛn bɛn ka kɛ fɔlɔ i bɛ nin de fɔ salamu o de bɛ bonsoir ɲɛ ale de bɛ bonjour ɲɛ i ni tile a b'o ɲɛ i ni wula a b'o ɲɛ i ni su salamu b'o ɲɛ i ni sɔgɔma salamu b'o ɲɛ lɛri o lɛri n'i bɛ don salamu de di fɔlɔ salamu de bɛ fɛn bɛɛ o silamɛkɛ taala ye salamu min fana filɛ n ka kelen f'i ye alakira sallallahu alaihi wa sallam a ko tɔgɔ 99 bɛ Alahu taala la ni maa min ye a tɔgɔ 99 in durusi k'i bɛ don alijinɛ kɔnɔ Bukhari nana n'a ye tɔgɔ 99 k'o bɛ Alahu taala la ni maa min y'a 99 in ko n'i y'a durusi bɛ don alijinɛ kɔnɔ tɔgɔ 99 n'i y'a daminɛ salamu de ye 6nan ye o de taara ka bɔ ala tɔgɔ la k'o di silamɛ ma o ka ɲɔgɔn fɔ n'o ye Allahu arrahmanu arrahim alimaliku alqudusu assalamu salamu ye 6nan ye o salamu min filɛ kisi ala tɔgɔ de ko kisi masa min kisilen bɛ ka bɔ lebu ma ko bɛɛ lajɛlen la ne salamu de salamu ye kisi de ye silamɛkɛ ni ɲɔgɔn cɛ salamu bila silamɛkɛ fila fɛ n'a ye ɲɔgɔn kunbɛn n'a y'a tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo a ko assalamu alaikum a tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo a ko allahumma salli ala muhammadin wa sallim o dɔyɔrɔ la junumu o junumu b'aw fila la ala b'o kalifa a dɔyɔrɔ dugukolo ma a n'o tɛ ɲɔgɔn ye tun fo ka taa se alikiyama don ma a banna a tɛ ɲɔgɔn ye tun fo n'i ye junumu kura wɛrɛ min kɛ o tuma ala ye anw silamɛw kɛrɛkɛrɛ ka salamu de ta ka na n'a ye ka na da an ma o salamu min filɛ n bɛ kuma kelen f'i ye alakira sallallahu alaihi wa sallam
annane la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah annane no yatmami no tasma menena ni manga ko kuba faga ala yara ko yuriduna liyutfi'u nur Allah bi afwahihim wallahu mutimmu nurahu walau kariha al-kafirun ubani ni kuba alaka limaniya noro kuba faga nu dabarai alai kalaka masayala alaka limaniya noro min dafalen flani alabo dafa fukata sa dana hal ni kafiru ko teke wo beke ni silamaya kun bise ka dabla aslamo kabini don min ni kira bora na ya kun be dabla ka ta bamna ngona mene fente ni adama den bolo be sala adama den to ko adama de ibi ka panga wolo ge ka alaka masaya kumbe iko be kare kataka alaka masaya tuyi atoro bolo ko kan mamina ni silamaya na la ilaha illa Allah nana amma kelen fo doko ko la ilaha illa Allah muhammadu rasulullah kama barake min la ilaha illa Allah no kuma barake an fle wakati min nabbi misri kunte do Paris akunte do Amerique akunte do Rome akunte do Londres akunte do Belgique akunte do Hollande yoro gelen be ni islami ba don ni yende yet chrétien ni sabati yoro bay misri jole mebi halif fitrina una ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna muhammadur rasulullah fo an fle lere min sisa ibasu Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna muhammadur rasulullah baka fo yoro Allah ni ala tatuwe ni femi na ala ko ni ya machine de la marche la dans 20 ko la jontu ita yara ka machine bila no be ka marsala de abla na do don sera ka machine be do ete bo akalama ni songu yi joro mi koro ika ko bana pew songu mun bila ni dara kabri dara kanifiyela ni songu yi bara damne alete jo abala ka masaya bulo haka min bera ka dama ka ko ke taninga segina no haka madafa foyti faga na dafara domina kasuri ka kerinina ibe sawro ni kelem be kali dafa na dafara inni dafa len inni ga kare foyti la silama be tan flala wakatimi mangaw wiya blenka asiki sabaw dala ablele ka asiki sabaw dala ala kala ya mabli sabaw ma ku ka bo maga ukata Ethiopie kele min ni ba doniye arabu bu ka fangala tumami aya soro fanga tan flaba farafun bulay onu ka fanga tan flado masakaw be masaka minum be ko kalama masakaw be ukume dine fe sangolo dine folo ukungo no fe yahudiya dine tuwo ko kada sen nasara dine ma katugo ko o Ethiopie kele ala kala ko sabo mo torale maga ku ka bo maga kata Ethiopie ko masake be ko ma tetuno oyoro ala kala ko ti ala ni masake ka tle ni yafa okele maga sabo toro bo kele ngile ubita ubo tanta ubita futa la nyon suraye kata chaya u chaya le mami ni badri kele na ke na la sed islamu ma ayatu ala kala borom maga kata madine mangaw de yisigi ku kat ko kalaje mona min flega do l'islamu bulo nu ba fe ko mona bo ko fu ka tay chopi masake fe islamu minum be kato yini e chopi masake fe no e najashi ako dis umma no diruma uno lu faga o ka mamin fagara badri don o ju saray kele o ya amr ibn al-asi o yobla ani ma warew ka sonin gon duma sanum bala wolo doginu mbala ku kata noye kata di masakai ma anaka ministru uka ministru nege uka faruka ka to masakai bese ka salamen nunduma rukana mamina ni kafiru ka chide nana se echop masakai fe aso salamu be echop masakai bolo yorola ubuka bato ke yoromina uferalendo nunna echop masakai re saru minganga domo yo doma ministru bunu be kebe folo yol dala don ka fendo oluma oluko ngo na kuma sera masake fedro ko lu ba foku kade masake nduye maye hakili mado adama de nalai hakili di madron abana
hakil de kafsa pembe la jele biye ko nana na kana girin ki ka fika akol la ban sake folo ka nya don no nani udana masake fe katafo ako magangaw yambla kani segere magan nyama be akotigi be asengola be uyambla kani segere ko ngana fiye ikadon kamalen do bolembu fe sisa anale meni dine kuraniye anale meni dine miye ay dine folo to be la gushi anana ayanga tkorba hakilima beke na lo maye anga dine mi mambulo ayo ke fen la gushi lenye ayanga alaw nini anane meni dine kurai adungo kwaye mo do ci kubla kane ka jamana kono ukani ka jamana kono mo lamurutima kwa ube duworo uba fi mo lamurutima anga mo dunyam blanga ni la donya wala katla ka nyini fe iku dama anu kana kwa bismillah nya ba kuma me mimma ye kuma fangelen fiye kani pura ka fika fanto kilen lemme ko ma aya sigi ne be cibla ku wele oro ba garde bla ko kata kira ka saba wele kana nin don sayyidina ali koroke no e jaafar ye obe jama kulin chero mamna ni ci tara saba o segere saba o na se pale dala tumami uye ma garde ci ko kata fa masake kwala turu na le medala o ba fa masake ka juma bina doaka asro maganga nunda lembe usikile masake karafe we pale ko do masake cibla katafu ye ko ala termunum medala ko ala jena ku kaddo unana do minge sabawu yijo ko assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh wa salamun bi masake ma bi salamu alaikum ye ma to be minke mu bi biri kam masake fo saban mu biri wali jo ka foli deke manga go ko ni yanga fere fe to no sorot maisa wi imado masake ko ka fae kimaye on ye kuma min fi hanga dala ko tinyedo nunye revolutionnaire de nunte mabunya imaye nye to bi fofo chugo min na nubi biri numa sonki biri o yi joka foli de ki ko ifo salamu alaikum masake ko nyata me nta giri fo ngunyi nga folo ay saba o nyininga akone ne kaba ko yara aw donaya ayaye mawo bene fofo chugo min na o biri kamfo aw man fote ayen fo ni fo chugo wore saba mimbe no yuka porte parole akum okama ako Allah Taala kamalika o benyon foni foli kamiye ode ni aljina kono aljina don benyon foni foli kamiye ode ni aljina don dona ala be foli fo aljina don yeni foli kamiye no assalamu alaikum ye ode ni aljina don bi to aljina ko ala foli kamiye masaka anyi fo no fo lande masake hakili sigira ako ne fo chugo nyumaye o yijo ay saba o nyininga ako mabase ne ba aw nyininga o ba aw nyininga aw je yonge muhammad minna lembe ni de maulaya ay qur'an min kala qur'an min jigina ka jeni be dodo ala rabba ja'far ko kale bado ko ja'far ko nakala ninge ja'far wullaka yijo ay a'udhu billahi minash shaitanir rajim fo ay bismillah ma ko ka fa haya ayin sad ay suratu maryam takakala kakala fakana se yura min nabi isa ba ko inni abdullah atani alkitaba waj'alani nabiyyan waj'alani mubarakan ayna ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ba'athu hayya an-nasit mamam ay asra abada qur'an aya min kala kilingile abeka kalanga blabla kilingile masike andi kirche karama wa nun jolembe nolu na lembe saba nunga ningali keneka nolu pale kono ab kilingile me jolen nyeji beka wara kajike ubeka kashi parce que tué chinyami me ka fuye ala no kama momina ni Jaafar yi qur'ane kalanka tla asro manga uskilembe aye kalamando ta duguma katarati duguma aku wallahi nabila isa na ni makami awma aw jenyonge muhammadu man min kalamani nyon faraka ay nin terani nyon aw jenyonge muhammadu mo nyon faraka
anani mi wode kinyai ako manga ma adana ka sonin femen nema ko ne ka nundaw ma ya ka sonin zonta ka ta nai ala be ne ka fangadi yan domi ne mata surafendi Allah ta'ala ma ala be ne ka masayadi ya domi ni ma surafendi Allah ta'ala ma wotuma ne te surafendi adama dembulo ka ala ka jonto nyo aya ka sonin fenta akata ndo najashi sona sahaba yeni foli kami wa assalamu alaikum de wotuma salamu alaikum nini islam nyogon bebbe afa assalamu alaikum wa rahmatullah no bana tuma misa sokon na nyiningali la hala to min mana kibulo ni bo nyiningali ke iko ke bara na qur'an kono ala ko wa idha huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha aw salamu nim go yawfu ni foli kanye ayefu afoli baga fo ni foli chuwe min kay katma taka wal ma yimi fo ko nyona sigama ala kira ala makshin ne majidirama ala kira ko ako yusallimu ar-rakibu ala al-mashi wal mashi ala al-qa'id والقليل على الكثير ابي نيغسوكا والما ابي موتولا ولا مولك هنا والما ابي سوكا والما ابي فليكا اننا امن يلنغان بينغا نينا كونسرا تما بغلا شريعه ني امن بي يلنغان فين كورو يكاسنا تما بغفو ودي يمن بي فوفلو نو بانا ما من ميغا تاما بولون فدوا dugu sira dowa ina maskilen soro en tamato emin be ka tama e tama baka sharia ba nyine de fe ka sigi baka tofo ni sharia ta sirai wato menengo na au jama mo wasa ba nyonve ana na mo duru mo tan sigilen soro wal ma au mo wasa ba nyonve ani jama kulu mata ma mu an kumbe na sharia ba wajibi au chini nun de ka au mun ga do aka jama fo demse ni ye chogorbaw ye sharia ba wajibiya demse de ka chogorbaw fo alakira sallallahu alaihi wasallam ko innal malaika ta'jab min almuslimi yamurru ala almuslimi wala yusallimu alayhi ako malika bekba ko ya malika manum bedu kulo ka adama dum mafe o malika bekba ko ya silame kela ibina islam nyon sikilen so ibeteme ite salamun de malika be kaba ba ko nin tigi fille kata ka ka hera dan hera min be ni ataraka dan wa taqra salam ala man arafta wa man lam ta'rif min mama nina e nyonye iba dongu ita dongu ni mama na nyonye do fole kafo mo na be fole ka fole ke Allah ta'ala bi kishi jamfa chaman toroma mamin be fole ke ala ba tigi la ma kishi jamfa chaman toroma ala kira ko gora ako ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghafara lahumma qabla an yatafarraqa salama kafla na yon ko yoro na ya taga di nyomo ka salamun di nyoma sanin ka faraka bo jokene ka ay nyon fo kenen minka abena yoro mi ngogon na duwa du gon na duwa sokon na duwa na ya taga di nyoma sanin ka to aka abo kenen kelinga ala be ya fa ufla bela jelemma ala kira ko te al makshid ne majidirama ni hadisa mi abu dawud nan nae ibn majah nan nae al man bena sabama ala kira ko al makshid ne majidirama ako man bada bil kalami qabla as-salami fala tujibuhu hatta yabda bis salami ako salama mbe wala da kelen dawma naw sigilembe mama mana nay jwaw kuna na folla ka ningal de kaula kasura ama foli da auma kwa ka na tigila malamne beki mako ala maka na lamne manana yemo o sigilen soro sari ku fo iginna ka ningal doke sharia tu fe sharia be min nafe min nin do islam kefe no e wala da nyuma ka din ni ladabun taima beki datka ala mashika na kuma fe na bana ka kuma fe o bege wala dai na tara boyoro mausigele ka sada ka ningali ke abe folo ka foli ke ni islam fla amana nyon gumbe jamado wa ma kelen wa au inen ebe sena ni menega sola ebe ni sola ni motola min ka teliminye telimantiki ka sumamantiki fo wodi nyinnendo
mobile ka moto tigi fo moto tigi ka nexo tigi fo nexo tigi ka senama fo senama ka sigi bagato fo وتمنى على كراك صلى الله عليه وسلم سلامك أبي واجبيك ni سلام نيون كم بنا والميني سلام نيون بسيون يلا والميني سلام نيون بسركلين فابك تاما ni سلام نيون ناتي سورة أبي واجبيك ناي الله تعالى تنو إبافو يرحمك الله نما تسور سنكو ناكو اتسو اكو الحمد لله رب العالمين اكو يغفر الله لي ولك الما يغفرن ما اني سيجني كوكو ني هيرنيندو كيراكو ني بنا كفلو فلو ييرلا ikay yere de folo ni be herenyini kunshi folo la kasoro ka mako folo ka man na duo kenye ni be duo ke bi yere folo de focus ro ka alita ke kafaraka ni kuma kile ga alaka ya fanani ema wal mega au yahdikum Allah alama ukanana wa yuslihu balakum alaka wala halanya sigala kila kote ako idha atasa ahadukum nawsu kilan tusura falyaqul lahu akhuhu bal makika fima yarhamuka Allah alama hina sharti de nat kila ma nat sunako alhamdulillah rabbil alamin ma tusura ama alhamdulillah rabbil alamin ayimakum e kada giringa yarhamuka Allah fa ibatikila ma la doniya folo adaw ibasura nyine nendo dow dine yɛrɛ de man bon dɔw bolo maa dɔw bɛ yen diinɛ man b'u bolo n'a tisora wali k'a ka ala tanu diinɛ min ye diinɛ ye o ka dɔgɔ dɔw bolo dɔw ta o bɛ ɲinɛ dɔw ta o t'a dɔn o tuma a mana k'a fasɔn fasɔn ye min t'a dɔn i b'o kalan min b'a dɔn i b'o hakili lajigin min ta yaada ye i b'a yira a la diinɛ ka bonya a bolo parce que adamaden bɛna diinɛ de la i bɛ taa diinɛ de kɔnɔ maa bɛ taa i bɛna fɛn min kɔnɔ n'i bɛ taa kɔnɔ i jija i k'o fɛn sɛnɛ kɛ k'o ɲa sani don min n'i bɛ taa a k'a sɔrɔ i bololankolon kana taa abu hurairata ko alimakishinɛ dirama kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala kira idha atasa da kuntu sura wada'a yadahu aw thawbahu ala fihi wa khafada biha sawtahu nitsobini na ala kira la abibulu da dala walma be firin da dala ka sɔrɔ ka tiso a taa tiso pɛrɛn k'a bɔ kɛnɛ kan a b'a a tiso kɛ i mankan ma jigin n'a ye nin ye sariti silamɛ a ka hakɛ min bɛ a silamɛ ɲɔgɔn kan salamu kɔfɛ o ye n'a tisora i ka a dala minɛ sabanan min dalen b'o kan an yahudahu idha marida i balima silamɛ n'a banana i ka taa fo ويدعو له بالشفاء نترافو كني سكت بروفه ده دعو كايده كاني على كا إكنيا على كا لافيا دي على ما كرجل من كفاريه سكالا كراكو على ما كشين ما جدراما اكو حق المسلم على المسلم خمس سلامك حكم من باس سلام نيونغا اكو وي حق دوريه حق دورينا افلو رد السلام سلام الله سجنيه دوي وعيادة المريض برمغتوف ولي الدوية واتباع الجنائز يبال مسلا مسارا كداشوكا كتاشو دونيرولا ويدوية وإجابة الدعوة يبال مسلا ما يتبلكي ويلي يكتالمني ويدوية وتشميت العاطش ما تسورا نايك والحمد لله بمكي يرحمك الله فو من دورو على كده كوكون انديه سلامك حكاية سلام نيونكا ماي سلامون ديما ika salamu lasegi min ye hakɛ belebele n'o banna n'o tɛmɛna ka bɔ yen n'a banana i ka taa banabagatɔ fo n'a o banna janaja i ka tugu o kɔ n'a sara i ka taa su don yɔrɔ la n'o banna n'a y'i wele ka taa ka so ko i kana i ka wuli i ka taa kɔɲɔ do wo denkundi do wo saya do wo fɛn o fɛn dɔ ni silamɛ ɲɔgɔn y'i wele i ka taa ni dumuni bɛ yen dumuni kɛli sa o b'i yɛrɛ sagoya rɔ n'a banna n'a tisora n'a ye ala tanu i k'a dalamine nin ko duuru ye silamɛ kɛ ka hakɛ ye a silamɛ ɲɔgɔn kan salamu lasegini banabagatɔ foli sudonyɔrɔ taali weleli daminɛni ani tisobagatɔ dalaminɛni bara ibn azib ka kɔrɔfɔ kɔsɔ ala ma jɛna ka bɔ a ma a ko amarana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko ala kira yamaru dolu sahabaw ma bi iyadatil maridi
aku makuka taw ubal maslano nuban non ka tufo kele aflana itiba'ul janaiz ni bal maslama min sara ka ta shudo yorola asabana tashmit al-atisi ni bal maslama nat surika dalamne ananina ibrar bil muqsam maikali atika kalli lamne ni jala bulo be wajibi kan otumenengo wa nasril mazlumi ma to yone ka deme no bana wa ijabatu da'i wilil baraka atikla ma lamne wa ifsha'u salami anika salamu chari salamu ni yonche ni salamu ke ka hake min yinnindo aslama ke fa ala kira bi fo folo ni salamu nyon bana ne ka tafo aflana e ka tani salamu nyon fature ka ta jana jalla asabana ni mati surada ala to ka dalamne ananina ayi kaliko ka kallinya abulo aduruna ni ma ya tunye ka deme aworona ni ma yi wele ka ta lamne awulumlana ini ma mana nyonye ka salamun da bela jelema wata benengo ala kira ko ala kira amna kishinna majirama aqudu al marida wa at'imu al ja'i'a wa fakku al ani akwai ta bar magato fo wata benengo ay ta kumoto la dumni wata benengo fa ni ma min benyen ma min la ayat kala ma kuma bo ala kira ni foko kura ay bana magato min ba aula nu banana aw silamo katufo ni fil amrudo jama ka yamaru todo aw silame jama ay ta bana bagato fo kawo ka sakelen tara fo le ko ko sago tede ni o karsa tara baraji min be dikira ka kuma ko so o karsa bino soro iyere ki je bulla ngolo ngana bwala aflana ni kumoto na yayi ayala dumni asabana na ye ma ye na tigila ma be jonya juru la ya kuma bo min ko saba kira ni fo ga galaya o to benen ko fe amma aisha ko ko so akwa anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam kana ya'udu ba'da ahlihi fayamsahu bi yadihi al-yumna wa yaqul allahumma rabban nas adhhib al-bas ishf wa anta ash-shafi la shifaa'a illa shifaa'uka شفاء لا يغادر سقما اما اشتغو قال كرا ناكا مغدو كم بنانا ابي ولي ابي توفو نا تروفو ابا كلمبلو ابو كي كبان مغاتو فرغولو سالو من مغاتو دابتو كاب كلمبلو كفرغولو سالو ابا فكو ياما ede mo mai ne ba nyini fe torom be bano to ngi ko taka bwaka ika kenya bari ede furabo ba ede tika ma kenya otibe ngo kenya shite ni Allah ta'ala ka kenya lte nyanyi ni be gabar ma to en kenya lilla kenya li min titaka bana to afar kulula ala kira kumbende fo nana na bana to dalila ababulu dayka ki salo minye salo le kando de freni nga sa arab kando ka bunyala se alama allahumma rabban nasi adhhib al ba'sa ashfi wa anta ash-shafi la shifaa illa shifaa'uka shifaan la yughadiru saqama ala mauma eka toro taka boban magato ima eka ban magato im bashi ede bashi le ke bagay bashi shite no ko me e ala ka bashi ban magato im bashi la minte bana to afar kolola kira kumende ke na ibulu da min kan dron ka jida man na tiya mi dron abe wulo yoruba so bana tara ninye silameke aka hakabi mba silami nyonga ni sabana ya folo de ikafo flana nati sure ka dalamne asabana ka tabana makatofo ananna yajmenye an yashhada janazatahu idha mata ikata islami nyon janaja ikatala nasara alakra ko koso ako haqqul muslimi ala al muslimi khamsun kuma ante benaka anyafiye silamega ka haga islami nyon ga durudo foli la segini bar makatofo foli shudo yoro tali wele bagala menani ani ka mati sode ko dalamne utuma kata ma janaja yorola mumbato ni mare bi jija shudo yoro tafe tongo fi yana folo shudo yoro tali fem fla de bala hal ni mama ta shudo yoro la dowere koso o fla wasage a folo ala kira ala makshin ne maji drama akoni bori kaso annafi ki bal masala masara ibori kaso itarasi
akaso asomo fe utalemba ku uyaku kana nayi nana ko kana nayi tumami awulla asallaka nasalla qirati baraji bedima otumanango ni selkera uya takatana kaburu dona iwulla katu na fi kaburu dona kata shudo ni shudon bana qirati were bedima qirati karajila mage flaye ye kelen soro kabuyi kaso kana seli ashuka kelen soro la flana otara soro kaburu dona kelen ngere mbena ka barado iba soro sa choroba do be olubse ko senzen kana dala seli yero lo bise ka seli ngasa olubse ka ta kaburu dona alamu bolangolombo embe demisinyala ekijije ka fla be beneficie karatu yemi karatu yala kana ngala ayi bolo shubanyi banga bo kulubayi na de kulubayi onyo parce que udi kulere ka bodin bo kulubayi akoy nyogo ne be dima ubina nay kada joana girima alqiyama do ni yeshu do yoro kelengebe itara selikara shuka nyana itara shudo yoro la ni fla be dima kablay siri ye do were ke ni fla be dima ni yeshu do shudo yoro sabat ket le kelengono itara do la soma usella ka yina tara shudo itara do la sele fana fe usella ka yina tara shudo itara do la sara fe usella ka yina tara shudo ibe krati woro soro odongelena o blale me sila me kebe sega mene chuma ma donde alqiyama do ni nan nuka baro ye kanu blam baskilla nu bina pese nu ndebe tata ka farika nyuma nga ko ni juma ngata nyon kumbe labo sila me kebe sega mene wada han to ni be seli ko de wallahi seli betayfe seli fana ikelme ki sebe do ma iba seli jabala lansara isebe do nomoma fitri isebe do nomoma safo isebe do nomoma fajiri isebe do nomoma ni be ni sebe do nunu ko ni ani shun to mbe ni bo ke oto ko jurumu ni be seli ko ni nyana ka bandoro ima ni masara o tejini ngalike ko la be shun o te yo o so bon ina ko la be seli na fara ka be seli do salamo be seli shuga o tuma seli la ilaha illa allah muhammadur rasulullah tibenen ko be seli ye do robba de islam ya kono do be ka fo do ko seli ta kunye iban seli ma ko ta kunye ina nye don kofe ala ma shira ka tra seli ko bele jele aduruna yajmanye an yubirra qasmahu idha aqsama alayhi bi shay'in wa kana la mahdura fihi che nanga tanga so mata duninga ne segata wallahi bita ay kala ko wallahi bita ni mata doron ni mata ne rata duninga ay kalli minga ay ba ka ma se kallila ibita na fe parce que kata duninga o ta haram yo ay kalli haram ko de baraka za ki kalli chadi man an ata ninga ala ko kodo iba o gace be feriga kafara bol man ko doki na fe ngasa dai kalifen fena ala kuta kote iba de mola o kake ngende ibal maslame ka kalli nyabolo akana kalli chen koro yinde ska hadi barra ibn azbi ko wala kirai ya marduma ko uka taban magato fo uka ta shudo nyorola uka tiso bagato dala mine mimma yi kaliko ka ikija ka kalika ke chinya bolo ibral muqsam ala ay kaliminge ikija kanya bolo kuma in korobo de kan akoko wa be kodo ke akalla ko ni maninge ibito ko offense na ka bolo ni haramun ta ni haramun de to ka bolo de ala ka be sabuma to benen ko fe silame ke ka hake membe aslama nyonga anyon sahalahu yastansahu fi shay min al-ashiya mana ni sigilen soro che nin ko sinan na lembene ma ne ba fe ikika hakil nan dia ikka konnon je kan fonye nin ko sidaila ba fa kan ke sharia ya wajibi ka yoro ibe fen do ko la nyuma na sharia ya wajibi kai ka ko sinake walma ya marukano kodo na ata don here ko sirabe ale ta ka here soro sira don ala sharia ba wajibi ka aka here minna ika afaye ce kelime ki banin ko sinama wallahi ni yen ke be here soro ala sisan ma do be dum babulo adem non babulo
o denw tɛ baara la olu tɛ baara la se b'a tigilama ye nka sa denw fanga b'u la ka dugukolo baara cogo dɔ la e k'a fɔ a ye cɛ ne ɲɛ b'e la e sigilen bɛ i bɛna to denmisɛnninw bɛɛ cɛn o ka kɛ karisa ka yɔrɔ filɛ i tɛ taa ɲini a bolo walima i k'a san a bolo i k'a di denw ma ka ci kɛ o ci min bɛ kɛ o bɛ kɛ sababu ye denmisɛnninw yɛrɛ bɛ u ka musakaw sɔrɔ o la a b'i dɛmɛ i k'o n'a ɲɔgɔn fɔ a ye k'a yamaru n'o ko sɛnɛ kɛli ye o ka ɲi parce que ala kɛra ko idha stansaha ahadukum akhahu falyunsiha lahu n'aw sɔrɔ kelen na kɔnɔnajɛya ɲini i fɛ a ye kɔnɔnajɛya ɲini i fɛ fɛn min na i k'i kɔnɔnajɛya ye k'a ɲɛfɔ a ye ka n'i dogo a la bon sisan o t'anw ta ye sisan yɛrɛ n'i nana fɔ dɔ ye karisa ne b'a fɛ ne ye nin marchandise sina in ye tɔnɔ bɛ sɔrɔ a la min n'i ɲininka yala an b'a kɛ cogo di a b'a lagosi e bolo e mana bɔ yen dɔrɔn a tigi b'o wari di mɔgɔ dɔ ma ka t'o san e kɔfɛ o tuma silamɛya ka dɔyɔrɔ bɛ min sa maa nana kɔnɔnajɛya ɲini i fɛ sisan k'a bɛ fɛn dɔ kɛ e ye kɔnɔnajɛya in kunbɛn ni janfa ye o tuma e bɔra silamɛw cɛrɔ ala kɛra ko a diinu an-nasiha a ko diinɛ ye mun ye a ko diinɛ ye kɔnɔnajɛya de ye u ye kira ɲininka kɔnɔnajɛya bɛ kɛ den ye a ko maa b'i kɔnɔnajɛya ala ye k'a ka diinɛ fɔ mɔgɔw ye i b'i kɔnɔnajɛya ala ka kitaabu ye i b'i kɔnɔnajɛya ala kira ye i b'i kɔnɔnajɛya silamɛ ɲɛmɔgɔw ye i b'i kɔnɔnajɛya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye o de ye diinɛ yɛrɛ ye silamɛkɛ maa ka kan ka kɔnɔnajɛya kɛ maa minnu ye n'o ɲininen don ni kira y'o walawala silamɛko b'u la o n'a nana kɔnɔnajɛya ɲini i fɛ i kɔnɔnajɛya ye hali n'a m'a ɲini i fɛ i k'i kɔnɔnajɛya ye i y'i silamɛ ɲɔgɔn ye sisan fɛn dɔ b'a bolo a ka so a bɛ ka kɛ ale t'a kalama walima a b'a kalama a t'a dɔn importance min b'a la walima a t'a dɔn tɔɔrɔ min b'a la e dun b'a dɔn i b'a fɔ ko karisa ne yɛrɛ taara bɔ e ka so don o n ye nin ko sinɛ ma sinɛ ye karisa o ma ne diya dɛ i denw bɛ tan walima ne taara i ka so n'i denmuso ma sinɛ ye k'a bɔlen b'a cɛla la a nana bɛ so kɔnɔ ne ye ɲininkali kɛ ko mun don a ma sɔrɔ ka kuma jɔlen kelen si fɔ ne ye est ce que e yɛrɛ k'an ka sɔn ma i b'a wele diɲɛ furu de don a nana min f'i ye fɛn o fɛn ala ko ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu aw mu'minu ni fasiki n'aw ma ni kubariya ye a y'a sɛgɛsɛgɛ k'a jɛ dɔn yala i y'a wele k'a ɲininka wa fɛn jumɛn don ka n'i ma kun n'i ka so to musow bolo b'i ka so tiɲɛ dɛ musow u tɛ fosi fɛ fɛn min bɛ olu dususuma ɲini olu dususuma bɛ min na e ni ala tɛ to ɲɔgɔn fɛ o la musow ka dususuma bɛ fɛn o fɛn na e silamɛkɛ ni ala tɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ o la fiyewu parce que sɛtanɛ de b'u su k'u bila sɛtanɛya baara la munna dɔw bɛ yen denmuso bɛ surute nka diyagoya kɛlɛ tigɛ cɛ la ka bɔ yen ka na so n'a nana so denfaw dɔw bɛ yen ala ka barika don la ni den nana yɔrɔ min n'u y'a ye yɔrɔ min kɔrɔ o tɛ ɲɛɲini k'a la o yɔrɔ bɛ o mɔgɔ da kan ka taa fɔlɔ ka taa muso bila so ka sɔrɔ ka ciden ci cɛ ma n ye karisa ye n ka so ne m'a ɲininka kunna mun b'i n'a cɛ o la ni ko tiɲɛna o tigi la maa ka fan fɛ tuma o tuma i bɛ taa sɔrɔ jo b'a bolo a tɛ jalaki fiyewu e denmuso ye k'i ka minɛn cɛ ka na i ma denmuso janya filɛ furu min bɛ yen n'o ye Alahu Taala ka yamarukan ye i ye furu in bonya de filɛ i b'a dɔn muso don o don ni maa ye muso furu ka ban don o don fɛn min ye mɔgɔ fagako ye muso b'a tan k'i la mɔgɔ fagako maloyako kɔni tɛ o a b'o taa ɲɛ ɲinini de sariya de y'a ɲini i ka sabali bon n'o dɔw kɛra cɛ dɔw bɛ yen dɔw bɛ sabali dɔw bɛ yen dusuw tɛ kelen dɔw tɛ se ka sabali n'a tigilamaa ma sabali n'a nana ni sɛgɛsɛgɛli kɛra i nana dɔn i denmuso de jo t'a la ni nin kuma ɲɛ bɔra e de ka maloya b'a la a y'a sɔrɔ denmuso b'a cɛ fɛ yen ka ban o tuma kuma min kan ka fɔ denmuso ye o kuma bɛ ta ka fɔ denmuso ye i bɔra i cɛ fɛ yen ka na ne y'i lasigi n taara i cɛ ɲininka a y'a sɔrɔ i ye nin de fɔ nin kɛ cɛ ye nin de fɔ e ye nin kɛ est ce que nin bɛ bɛn o ye a ma hakilimɔ dɔw ye dɔw b'a kɛ ten nɔ o la silamɛw dutigiw silamɛw anw ka waajuli a bɛ fɛn jumɛn kun kan
an ga wajuli ta dowere kungangwe an ba nyini silamaya be ta nyefe chugo minna an ga wajuli bode kungang silamo be no ya suru ka dire kono chugo min nu be famu ya suru kono chugo min an ga wajuli bode kunga an ba fe silamo sanga no wakati be femi ni bi bo fando ala iko don femi ni ndora ni fe chini bi soro an ba fe ka an be min don an yere ka hakani na an bode ke an yere ka doniya ta hakani da majira an kayoyi ko silamo ma tuma ni palma silame konnon je ni fe sharia ya wajibi kai ki konnon je yaye ka faran fasiya dama parce que ala kira côté dine konnon je de hal ni amani ni fe ibe here min ki yere ko here ni balma silame iba fe ka dema ka ke chumi anyi balma silame ka dema ka kete iba fe ka dema ka nyefe ta min soro akanu ala ko nyogo nyefe ta di balma silame ka dema ma no kera mami ni dugu jera mamba foko ala na ya nyini vega nyebe tanya ala ma nyebe da tanya kama kwe emi ngoni yanga ni asiri ka nyini ala fa ala be kontanya o chuko kelendo ni mami ngo ala kwe na ya nyini vega nyebe tanya ala ma nyebe da tanya kama emi ngoni yanga ni asiri kontabe chen nye letiga ye adama de yere ka blondo le ibe ngani ya minsiri ika ngani ya de ika bloye na ija ngani ya nyumansiri ni ngani ya nyumansiri be siga blon ferale kono na ija ngani ya jugusiri ni ngani ya jugusiri ablon koro ne digan koro e de be diga kono wa ala dun ta si ma fiyo fuyi ishi la bantuma ma be kamana gwangono e ba kono ma te kamana gwangono e ba kono ni nyumanta ka mawo segere ala bibla lafiya kono ma be herela be herela ma lafiya lendo illa lafiya lendo ma lafiya lendo illa lafiya lendo bari yo de nyini islamiyate dore ye kira nye dine bara be chugo minna ngani nyima ya be dine kono chugo minna abe komi ni mami isolla kata itara chike ye samiya ke ka chike ni samiya bana seneke nyow sera kanya adonna kana bla sonne bini dasa ka du wajnyala tika bete akun adamine folo boyi ka nyumanke wakati ni nyumanke alaban ibnu hera soro ko dun ni mo ke alaban abina ki bolo patisa kanai ala man shira ka anda ka bo patisa kana toroma o to ngulum lana ya jume islamake ka hakala islam nyonga an yuhibba lahu ma yuhibbu li nafsihi islamake be hera min kanu yire iko nyonga ni balma islamai wa yakrah lahu ma yakrah li nafsihi fa min ga goye ika ni tafe ikara nyina ala ko si balma islamima ala kira sallallahu alaihi wasallam ha korbo ko so aqul la yu'minu ahadukum حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه ويكره له ما يكره لنفسه أكو أوسو كلنغا لمانيات الدفا إبهير من كانوا إيري فيكو كانوا يبالماي إبه فمن كونيا إيري فيكو كونيا يبالماي ني أنا ما أمبنا سوابا ما حديثاي مسلمون عنين حديثاي وتبننغو على كلا صلى الله عليه وسلم أننا ناكا حديثا من لدونيندو أكون مثل المؤمنين في توادهم وتراهمهم وتعاطفهم كمثل الجسد إذا اشتكى عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والهمة كراكو ويقال كراكو مؤمن مثال بيشومي nu ni kera nyogon fe mominu misal be nyogo tumi nu be hine nyogon na mominu misal be tumi o gamba ya alhamdulillah rabbil alamin mominu misal be tumi o ka nyogon kanuna mominu misal be tumi o ka nyogon hine romnela mominu misal be tumi na o ka nyogon potopotolla abe komi farikolo kelen adamaden ni ye maa jɔlen bolokondenw ni sɛŋɔndenw ni ɲɛkisɛw ni tulow ni furuw ni kɔnɔbaraw don nka sa bolokonden kelen ni tɔɔrɔ y'o sɔrɔ farikolo tɔ bɛ bɔ bolokonden kelen ka tɔɔrɔ kalama ni ɲin y'i dimi sisan i farikolo bɛ bɔ a kalama ni tulo y'i dimi sisan
farikolo bɛ bɔ a kalama e bɛna si ɲɛna min kɛ a bɛ komi farikolo de bɛ si a ɲɛna goniya min bɔ yɔrɔdimi ta in sɔrɔ o goniya kelen de bɛ farikolo fan bɛɛ sɔrɔ wa silamɛ fana b'o cogo de la ni nin tɛ mɔminiw ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn mɔminiya tɛ bilen f'a ka kɛ a ka hami ni ɲɔgɔn ye n'i ye dɔ ye kamana gan kɔnɔ a kɛ komi kamana gan in bɛ e yɛrɛ de da la n'i ye dɔ ye tɔɔrɔ la a kɛ komi tɔɔrɔ in bɛ e yɛrɛ de kunna ni silamɛw ka y'o hinɛ minɛ ɲɔgɔn bolo u ye ka hinɛ ɲɔgɔnya ser'o ma walahi sigiɲɔgɔnya bɛ diya sigiɲɔgɔn bolo n'i b'a dɔn o tuma sigiɲɔgɔn tɛna si kungo la k'a sɔrɔ dumuni dɔ maralen b'e bolo n'i bɔra a kalama dumuni wala kɛra ko alama kisi nɛma jidira ma a ko almu'minu lilmu'mini kalbunyani yashuddu ba'duhu ba'dan a ko muminin kɛ ni muminin a muminin ɲɔgɔn bɛ cogo min a bɛ komi kogo n'i bɛ kogo jɔ kogo dɔ de bɛ don dɔ kɔnɔ n'i b'a fɛ i ye kogo jɔ a ka mɛn n bɛna biriki dɔ da i bɛ birikiw dingɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ k'u sɔɔri ɲɔgɔn kɔnɔ wa silamɛw bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ ten de u tɛ ɲɔgɔn labila n'a ye ɲɔgɔn labila dɔrɔn kogo bɛ don aw bolo nin ye silamɛkɛ ka hakɛ min b'a silamɛ ɲɔgɔn kan nin y'a dɔ ye a dɔ ye jumɛn ye kokura an yansurahu silamɛkɛ a bɛ wajibi kɛ i k'i balima silamɛ i k'a dɛmɛ wala yukhliluhu kan'a tɔ i k'a lamaloya fi ayi mawtinin diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i kana silamɛ ɲɔgɔn lamaloya n'i ye maloya natɔ ye a bɛ n'i balima silamɛ sɛgɛrɛ i jija i ka banamina n'a cɛ kan'a tɔ maloya in k'a sɔrɔ n'a mago dɔn i la k'i k'a dɛmɛ yɔrɔ min i k'i jɔ i k'a dɛmɛ ye n'a mago jɔ i la k'i ka sɛbɛntiya d'a ma yɔrɔ min sɛbɛntiya d'a ma parce que ala kira ko ala makisi nɛma jidira ma a ko silamɛkɛ unsur akhaka zaliman aw mazluman i balimakɛ dɛmɛ n'a bɛ ka maa tɔɲɔ o a dɛmɛ maa y'a tɔɲɔ o a dɛmɛ sababu o ye ala kira ɲininka ala makisi nɛma jidira ale tɛ maa bila juguman baara kɛli la o ko a ma ko baasi tɛ k'a dɛmɛ an b'o cogo dɔn n'a maa kelen bɛ k'a tɔɲɔ nka sisan n'a bɛ ka mɔgɔ tɔɲɔ ala kira an b'a dɛmɛ o la cogo di a ko ala kira ko ta'khudhu fawqa yadayhi n'a b'a fɛ ka na mɔgɔ tɔɲɔ a b'a bolo min ta k'a b'a kɛ ka mɔgɔ tɔɲɔ i k'a bolo minɛ a bolo kana s'a tigilama ma ni muru de b'a bolo muru minɛ a la ni a bɛ ka kuma jugu de fɔ kuma fɛ i k'a dabali k'o fɔ kana sɔn a bɛna baara jugu min kɛ a k'o kɛ fiyewu nin de y'a dɛmɛ nin ye tuma ala kira ko alima kisi nɛma jidira ma almuslimu akhul muslimi la yadhlimuhu wa la yakhdhuluhu wa la yuhaqqiruhu silamɛkɛ i mana i balima silamɛ yɔrɔ dɔ min i balima don a tɛ bɛn i k'a tɔɲɔ a tɛ bɛn i k'a labila maa ye a tɛ bɛn i k'a dɔgɔya e ka dɔgɔya ma kana s'a ma kana to maa k'a dɔgɔya ɲɛna parce que kira ko ma min imri'in muslimin yansuru musliman fi mawdi'in ينهتك فيه عرضه وتستحل فيه حرمته إلا نصره الله في موطن يحب فيه نصره وما من امرئ خذل مسلما في موطن تنتهك فيه حرمته إلا خذله الله في موضع يحب فيه نصره الله أكبر وسلامك ni islami ɲɔgɔn dɛmɛ yɔrɔ la maaw b'a fɛ k'a lebu farasa yɔrɔ min maaw b'a fɛ ka dangankara la yɔrɔ min maaw b'a fɛ k'a tana tiɲɛ yɔrɔ min e nana tigilamaa dɛmɛ maa ma se k'a ka hɔrɔma tiɲɛ wallahi ko ala bɛ n'i yɛrɛ dɛmɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ni dɛmɛ ka di i ye yɔrɔ min i kamana gannen bɛ yɔrɔ ala bɛ n'i dɛmɛ o dɛmɛ yɔrɔ la nka sariti b'a la dɛ i silamɛ ɲɔgɔn de ye silamɛ ɲɔgɔn i y'a ye mɔgɔw bɛ ɲini ka n'a malo yɔrɔ la e donna ani malo cɛ n'i donna ani malo cɛ wallahi ala tɛ i yɛrɛ labila i ka malo yɔrɔ la t'o kɛ fiyewu kelen a filanan mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'i silamɛ ɲɔgɔn labila yɔrɔ la k'a lamalo yɔrɔ min ni mɔgɔw b'a fɛ ka hɔrɔma tiɲɛ la e bɛ se k'a dɛmɛ i banna k'a dɛmɛ fo alahu taala k'i malo yɔrɔw la dɛmɛ ka di i ye yɔrɔ min na alamo nin ye dɔɔnin de ye k'a fɔ anw ye an balima ka hakɛ min silamɛ ɲɔgɔn ka hakɛ min b'i kan nin ye dɔɔnin fɔlen ye a la o la an bɛna dugawu de kɛ yarɔ sani k'a to an ka dugawu ban ko jamu dɔw ko san bɛna fajiri fɛ sanji bɛ caya an bɛ tile san tɛ tigɛ fɔ tile fɛ 11h san b'a daminɛ fajiri tuma a tɛ tigɛ fɔ 11h k'o su ko dɔw b'a fɔ k'u ka jamu kɛ an ko a tigilamaa ma jamu sariti de b'a la jamu kɔrɔ ye nɔgɔya don nɔgɔya in kɔrɔ ye jumɛn ye sisan ni bɔrɔgɔ bɛ
ni dibi be jamu bebe wal ma san finindo sambe afina abina wuli jamu bebe wal ma sanji be kana jamu bebe ngasa ni bogo drombe ni dibite jamu tebe wal ma ni dibi drone be ni bogote jamu tebe ni bogo dibi e nyon zoro shariati u jena jamu ka ke jamu ye noya de islam ke akase ka seli soro ka ke nyon ve wakati minga de alaye no islam o ka je ka seli ke nyon ve tiga kira yɛrɛ ka wagati jamu kɛra nɛnɛ la nɛnɛ bonya olu ye jamu k'o la o n'anw ka nɛnɛ tɛ kelen ye jamu kɛra sanji la jamu a bɛ bɛn ala m'an bɛnna sababa ma an b'a fɔ rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashadan rabbana atmim lana نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير أبل ما كيسمال درامة دين لسوما بي ألك الله بانغوني من دا أنا أو معلم أنا وسرا هل سامي سرا ما كلين أدواو فإني بسم الله الرحمن الرحيم شنيا كمان أني يا لطيف كمان